jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale ye badenya ani baara tagama kɛ bi tarata don Burkina Faso jamana la a kunbɛra ni bonya ba de ye Burkina Faso u ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye capitaine Ibrahim Traoré. O hukumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka lasigiden ma Wagadugu yasa ka se ka faamuyali sɔrɔ colonel Assimi Goïta ale ka nin tagama la. Kader Traoré an b'i fo. Kader, i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an b'a kalama k'a fɔ Mali ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Assimi Goïta a ye tagama kɛ e bɛ mun de kalama a koɲa kan? Anu la Moribo, anu la VOA bamanankan lamɛnkɛlaw bɛɛ. I n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na, Assimi Goïta kɔni ale bisimilara Burkina Faso lakaw fɛ bi sɔgɔmada in na. Ayiwa, a sini pankuruso la Burkina Faso ka jamanakuntigi capitaine Ibrahim Traoré ani a ka gouvernement ma olu sera ka taa Assimi n'a ka mɔgɔw bisimila ka se ka taa ni olu ye u ka sigi ka fɔ fɔlɔ la. Ayiwa, i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na, nin taama nin kɔni o ye badenya tigɛ di ɲɔgɔn ma ani ka se ka baara kɛ min bɛ se ka to jamana fila ninnu yɛrɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la. Ko caman fan fɛ i n'a fɔ minisiri ninnu caman minnu yɛrɛ bɛ Assimi Goïta kɔfɛ. A fɔlɔ o ye lankanako ye. A b'a lɔn ko kabiri san 2016 lankanako kɔni u ka gɛlɛn kosɛbɛ tilebenfan jamana ninnu cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso, Mali ani Niger cɛ min ye dankari wale kɛlɛ ɲɔɲɛni ye. Ayiwa, o kɔfɛ fɛnɛ jamana fila ninnu ko olu tɛ ka se ka o tigɛ di ɲɔgɔn ma ka badenya fɛɛrɛ dɔ bila sen kan min bɛ se ka to yiriwali kɔni u ka se ka sɔrɔ olu ka jamana fila ninnu kɔnɔ. O de ye nin kuntilenna ye min kɛra sababu ye ka Assimi Goïta ale kɔni ka taama lawuli Burkina Faso kɔnɔ. Ka da farafinna tilebiyanfan gun babu kɔɲaw kan e kule ye mun de mɛn u ka kumaɲɔgɔnyaw la ni o ye colonel Assimi ani capitaine Ibrahim ye? Ayiwa, a b'a lɔn ko kabi waati dama dama ni tilebenfan jamana saba ninnu minnu ye Burkina Faso, Mali ani Niger ye olu ye fara ɲɔgɔn kan tɔn dɔ bila sen kan. An bɛ wele ko AES, Alliance des États du Sahel. Ayiwa, a yera fɛnɛ anw ye welekan bila Burkina Faso ka jamanatigi ka kunnafonidilaw ma an minnu wele ko conseiller en communication. Olu y'a yira n na kɔni ko jamanakuntigi fila min kɔni o bɛna se ka o da la AES ka taabolo kan. Min bɛ se k'a to olu ye nin tɔn nin bila sen kan cogo min na a ka se ka kɛ sababu ye ka to lankana u ka se ka basigi kosɛbɛ ani min ye développement ye o fɛnɛ ka se ka yiriwa jamana fila ninnu kɔnɔ. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ Assimi Goïta ale fɛnɛ ko a ka ɲi ka se ka kuma ni maliden minnu sigilen don Burkina Faso kɔnɔ yaasa ka se ka olu ka gɛlɛyaw faamu ani ko bɛ se ka nɔgɔya olu ma cogo min na ka taa u ka taa ani segin kan an bɛ wele ko déplacement des personnes et des biens. O tɛmɛnen kɔ ani fɛnɛ ka se ka olu ka sɛbɛnko nɔgɔya Burkina Faso kɔnɔ min bɛ se k'a to kɔni olu ka da dumuniko sɔrɔ u ka nɔgɔya min ye a réfugié ye minnu ye u ka sigidaw bila ka na o yɛrɛ sɔrɔ Burkina Faso walima minnu yɛrɛ ye a sugandi ka na sigi Burkina Faso yaasa ka se ka u ka da dumuniko bɛɛ sɔrɔ. Kader, u ka laseli sen fɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ fila u da sera lakanabaliya ma wa? Ni an b'a dɔn k'a fɔ ko ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Mali, Burkina walima AES i ye mun de mɛn o kuma ninnu kan? Awɔ, o da sera lankana ko ma sabula a b'a lɔn kɔni ko tumana min na a ɲɔna ko lankana ko ka gɛlɛn jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a dun b'a lɔn kɔni ko min ye sɔrɔ gafe tigɛdi ɲɔgɔnma ye o kɔni o sabatini don kosɛbɛ Burkina Faso ale ni Mali cɛ sabula bɛnkanni wale kɛlɛ kɔnɔ Burkina Faso ka sɔrɔdasiw olu bɛ se ka taa kɛlɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ Mali ka sɔrɔdasiw fana bɛ se ka na kɛlɛ kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ sabula jamana kuntigi fila min kɔni olu ye tigɛnɔnbila kɛ sɛbɛn dɔ kan min bɛ se ka to u ka se ka nin baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa, Assimi Goïta kɔni ale bɛ se ka na Burkina Faso n'a ma se ka a da la nin lankana ko ninnu kan ka se ka lɔn olu ka ɲi ka taabolo kura jumɛn de ta min bɛ se ka to ni kɔlɔlɔ nin kɔni ale ka se ka nɔgɔya faso kɔnɔ. Hakilinajigira a b'a lɔn ko waati dama dama ni tile dama dama tɛmɛnen min ye Mansilla dugudennin ye ni ale bɛ filancɛ la Mali ani Burkina Faso cɛ dansogo waliba dɔ tun kɛra o yɔrɔ min kɛra sababu ye ka to Burkina Faso ka finitigilankan ɲɔgɔnna kɛmɛ kɔni olu bɛ bɔnna o min na. Ayiwa, maa dɔw y'a yira sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n na k'a fɔ ko maa minnu ye nin dankari wɛrɛkɛla ninnu kɔni olu sera ka boli ka bɔ Burkina Faso kɔnɔ ka taa o yɔrɔ sɔrɔ dafɛ jamanaw na. O kɔrɔ ye ko Assimi Goïta kɔni ale tɛ se ka na Burkina Faso ka tila ka sɔgɔ ni o ma o da la nin lankana baliya nin kan.
maliden minnu ka ca bo jilaso ani yɔrɔ u ye yɔrɔ tɔw la u ye cikan jumɛn lase dakurunya telimana colonel Asimi ma. Ayiwa an kɛ ka foli ani wariɲumanlɔn lase malikan minnu bɛɛ sigilen Burkina Faso kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagadugu jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ. Ayiwa olu bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka se ka taa Asimi Goyita kɔni. O diyara an ye kosɛbɛ Kader, an ka foli b'i ye. An balimaw ni tun ye an balimakɛ Kader Tarawele an ka lasigiden Burkina Faso.